Ayiwa, n balimaw, aw ni tile. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla, aw bɛɛ ka foli bɛ ne se ka mara Mali Jara yɔrɔ. Aw ka nin maana ninnu, an b'a bɔ mun kama? An b'a bɔ ka aw nisɔndiya, aw minnu bɛ kɔfɛ, ka hakili lajigin aw faso la, k'a dɔn k'a fɔ an fana hakili bɛ aw la, ka aw bilasira k'a fɔ juguman man ɲi. Juguman o juguman, n'i y'a kɛ, k'a laban ye nimisa de ye. Ka aw dusu, ka aw kɛ ɲuman kan, k'a fɔ ɲumankɛ ka ɲi, k'a fɔ i ye ɲuman kɛ cogo o cogo, hali a don n'a kɛ don bɛ digi i la, kɔfɛ i b'a hɛrɛ sɔrɔ. An bɛ ka maana minnu bɔ ne Malimu Jara b'a fɛ aw ka olu ladege. Ɲumankɛla minnu b'a kɔnɔ, n'o ye Umu Dili ka ɲuman ye ani Jimbo ka ɲuman, n b'a fɛ a k'o ladege. O tɛmɛnen, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. An bɛna baro min kɛ aw ye bi, maa dɔ ye ɲininkali kɛ ko dennafili maana, ko k'o bɔ, ko maana bɛ yen wa? Dennafili maana bɛ yen, dennafili baro bɛ yen. An bɛna baro min kɛ aw ye bi, Kabanakaw ka maana don. Kabana kun ye diɲɛ dugu dɔ ye, lawale dugu kun don, dugukɔrɔba kun don. U b'a fɔ dugu de ma ko Kabana. Cɛw tun bɛ yen, maaw tun bɛ Kabana dɔn, dɔgɔ bɛ jɔ yen. Kamalen kelen tun bɛ Kabana kɔnɔ, u b'a fɔ a ma ko Bɛnɔgɔ. Ala ye denmisɛnninya di a la dɛ, wari b'a bolo. A k'ale tɛ muso cɛjugu fɛ. A filan bɛɛ ye muso furu, a ɲa. A k'ale ma ɲɛna muso sɔrɔ. A ye muso ɲini k'a ɲini dugu 7, a y'o de kɛ, a bɛ muso ɲini na. A nana muso min ye, n'o tɔgɔ ye ko Sanu, o de cɛ ka ɲi yɔrɔ bɛɛ ye. Bɛɛ ko ko Sanu ɲɔgɔn tɛ, f'u y'a tɔgɔ da ko Sanu. Ala y'i to a ka masaya la, ko min bɛ ɲa, o kuma ti caya. U ye furu siri. Bɛnɔgɔ ye Sanu furu. A b'a fɔ cɛdenw ɲɛna: ne muso, walahi, a ka ɲi aw muso ye. A bɛ den min wolo, o fana ka ɲi ka tɛmɛ a denw kan. N'i ko k'i ka den cɛɲuman wolo, i bɛ muso cɛɲuman de furu dɛ. Ɛ, ka muso cɛjugu wolo ko k'i jigi da den cɛɲuman kan, o tɛ nkalon ye wa? O tun ye Bɛnɔgɔ kumakan ye. Denmisɛnninya tun ka d'a la, wari b'a kun, a bɛ sow san, a bɛ mɔbiliw san, a b'a sago kɛ. O don tile ma, Bɛnɔgɔ ale tɔgɔ tun ye kafa ni yaada ni sɔrɔ ni kari, denmisɛn faama. Ala y'i to a ka masaya la, a ye muso min furu, o nana kɔnɔ ta dɛ. Kabi muso nin ye kɔnɔ ta, n'o ye Sanu ye, Bɛnɔgɔ nisɔndiya kojugu. A ye sagajigi kɔnte ko nin bɛɛ bɛ faga ale ka denkundi na. A ye denfini kala daminɛ. A fɔra a ye ko dencɛ don. A ye tɔgɔw jateminɛ, a ye kɔnpilɛ 100 de kala ka bila ko nin bɛɛ bɛ d'ale den ma. Den bila so, a y'o labɛn ka sɔrɔ den ma wolo. A muso cɛ ka ɲi dɛ, bɛɛ bɛna Sanu lajɛ. Aa, nin ye muso cɛ ɲuman ye. Bɛnɔgɔ yɛrɛ fana ye kamalen dafalen ye. Ala nan'i to a ka masaya la don min na, Sanu ka tin wulila. Sanu ka tin wulila dɛ, maaw bolila ka na. Bɛnɔgɔ nisɔndiyara. A ye woro kɔmande, ka dumuni kɔmande, ka ɲamakala dɔ wele k'ale bɛna den min bɛna wolo ale fɛ, o ɲɔgɔn tɛna ye. N'a kɛra cɛ ye, a ka ɲi cɛ bɛɛ ye. N'a kɛra muso ye, a bɛ kɛ misi de ye. Bɛnɔgɔ dalen kun don a yɛrɛ la, a k'ale tɛ den cɛjugu fɛ. Den cɛjugu fa tɛ se ka k'ale Bɛnɔgɔ ye. Ko n'i y'a ye den cɛjugu wolo, i ye muso cɛjugu de furu. Muso min ka ɲi muso bɛɛ, ale y'o de furu. E n balimakɛ, a t'o cogo la koyi. E m'a ye, muso cɛjugu dɔw den de cɛ ka ɲi, olu bɛ kɛ misi ye. E m'a ye, muso cɛɲuman dɔw de den cɛ ka jugu. Kow bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ de, diɲɛ bi ten. Anw ka yecogo ni masa Arahamani ka yecogo tɛ kelen ye. N'o tɛ, n'an ni masa in ta ye kelen ye, kɔnɔnafili tɛ bonya diɲɛ kɔnɔ ta. O don tile ma, Bɛnɔgɔ muso jiginnen, Bɛnɔgɔ nisɔndiyara. Musokɔrɔba fɔlɔ min ye sanu lajigi, aa Ala, o ni boli bɔra. O musokɔrɔba taara, o ma segin. Aa, o ye maaw kabakoya. O musokɔrɔba fila tun bɛ yen, kelen dɔ kɔni, o y'i sigi den in kɔrɔ. Musokɔrɔba fɔlɔ min bɛ jigin yɔrɔ, o nana se Bɛnɔgɔ ma. Bɛnɔgɔ nisɔndiyalen girinna, a ko: "Musokɔrɔba, n den jiginna yɔrɔ, a cɛ ka ɲi, a jɛlen don." Musokɔrɔba ko: "A bɛ yen, taa, den in b'i ɲɛ yen, a bɛ yen." Ɛ, o tuma ko a ma jigin wa? Ee, n k'a bɛ yen sa, ne da banna. Ɔ, k'i ka jigin ni wari minɛ. Ayi, musokɔrɔba ko k'ale yafara hali o wari kɔ. Ja, musokɔrɔba ja tigɛra. Sanu wolola den de la, a kunkolo b'i ko jebara, kunkolo belebele, nu fitinin, a sengalani kelen ko bebedennin ta. Den yɛrɛ kunkolo ka bon ni den farikolo ye siɲɛ 5, i b'a fɔ ko fɛn ma yɛlɛma dalen. Den in manama ka jugu, a cɛ ka jugu, a yeena man di hadamaden ye. A Ala, sanu jiginna den min na, n'i ye den ye, i ja bɛ tigɛ. Musokɔrɔba filanan ye den da a tɛgɛ kɔnɔ, a ko: "Nin ye Ala doni de ye." Sanu yɛrɛ ja tigɛra f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Bɛnɔgɔ kɔntannenba, a Ala, n muso jiginna den na f'a bɛ yɛlɛ. A bɛ ka sagaw jateminɛ, nin de bɛ faga, nin de bɛ faga, nin de bɛ faga. Musokɔrɔba filanan bɔra, a ko: "Bɛnɔgɔ, Ala y'i muso garijɛgɛ den na, nka i bɛ Ala ta, bɛɛ n'i harijɛgɛ don." A k'o kɔrɔ ye di? Bɛnɔgɔ b'o la, a tulo bɛ sanu kasikan na. Bɛnɔgɔ donna so kɔnɔ k'a bɛna den lajɛ, a ɲɛ da den kan, a ja tigɛ kojugu, a kɔtɔrɔmara fo ka taa bɔ ka bin a bobara kan. A wulila k'i sigi, a bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ kuru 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 kuru. A ko: "Nin ye mun ne si bilisi den dalen ye tan? Nin tɛ hadamaden ye, nin ye jinɛ de ye. E ye nin kɔnɔ ta jɔn ye?" Sanu k'a ma: "E bɛ nin fɔ ne, n bɛ cɛ jumɛn dɔn?" A ko: "Sanu, walahi, nin tɛ ne den ye. Ne bɛ tɔgɔ tɛ se ka nin wolo koyi. Nin den cɛjugu den sugu, bilisi den sugu, ne tɛ nin denkuni kɛ. N ka saga tɛ faga, n ka ba tɛ faga. I bɛ den in fa de fɔ ne ye. Nin tɛ hadamaden ye dɛ." Bɛnɔgɔ siranna den in goya kojugu, a ye a ma sɔn ka maga den in na. Sanu yɛrɛ sirannen bɛ den in ɲɛ. Kuma ye fan bɛɛ bɔ ko den bilisi den dɔ wolola hadamadenw bolo, a kunkolo kɛlen ko jibara, sen misɛnnin ni bolo misɛnnin, i ko fɛn ma yɛlɛma. Bɛɛ kabakoyara. Ja, n'i ye kabako ko fɔ, hadamadenw de bɛ fɛ ka n'o lajɛ. A fɔ ko sokɛ ɲumanba dɔ bɛ yan, maa caman tɛ na, bɛɛ ye so ye. Nka i k'a fɔ ko so kun fila bɛ yan bani, i b'i ka dafalen jama la ka d'a kan kabako yeli de ka di hadamaden ye. Bɛnɔgɔ den mankutu ye fa bɛɛ bɔ. Bɛnɔgɔ ko nin t'a de den ye. Sanu bɛ segin, a bɛ kasi, nin den cɛjuguba in. Maaw ko: "Bɛnɔgɔ, sabali, Ala de y'i sɔn." A ko: "Walahi, nin tɛ ne den ye, n tɛ nin fɛ bi, n t'a fɛ sini. Sanu, ne ye e furu cɛɲa kama, den ɲuman wolo kama. E bɛ nin subagaden bilisiden wolo ka di ne ma. Ne tɛ nin fɛ, nin tɛ ne den ye." Maa kan'i ban i den na k'a cɛ ka jugu, maa kan'i ban i den na ko lujuratɔ. N'o tɛ, don dɔ i bɛ nimisa dɛ. Bɛnɔgɔ, i ko Ala ka ko. Maaw ye kuma ta fan bɛɛ ko denkuni ko bɛ di. Bɛnɔgɔ ko ale tɛ denkuni kɛ. Denkuni bɔra a ma. A ye saga minnu san, a taara u bɛɛ feere filaw ma. Denkuni dumuni minnu sanna, a y'a di maaw ma. Woro minnu sanna, a taara u lasegin. A ko: "Sanu, tɛ tiɲɛ f'i ye, i nin den in fa t'a d'a fa ma." Sanu k'a ma ko: "Bɛnɔgɔ, walahi, ne tɛ cɛ wɛrɛ dɔn ni nin tɛ. E tɛ, nin ye ne den ye, i den de don." A ko: "Walahi, ne tɛ den cɛjugu wolo ta. Est ce que nin ye mɔgɔ de ye? I bɛ jinɛden wolo ka di mɔgɔ ma, nin bilisi den kunkolo belebele, i bɛna k'o di ne ma, i bɛ malo. Ne ye furuden cɛ ɲuman wolo de kama. O tuma nin ye mun ye wa? Nin tɛ dayiri yɛrɛ dɛ, nin den in tɛ to ne ka so kɔnɔ yan." Ee, mari masa, Bɛnɔgɔ banna denkuni ma ka d'a k'a den tɔgɔ cɛ ka jugu. A ye saga ni ba ni misi minnu san, a si ma kɛ tuguni, maa si ma wele denkuni na. Bɛnɔgɔ nana fɔ sisan ko ka taa fɔ maaw ye ko den yɛrɛ sara. Maaw ko k'o man ɲi. Den fagali jiginna a kɔnɔ. Bɛnɔgɔ bɛ ka maloya ni den ye. Ee, mari masa, a bɛ ka maloya ni den ye, a bɛ ka hami ni den ye. U jɔn'a kan sisan ko fo ka den yɛrɛ de faga, ka den in lafili ka b'u bolo. Sanu ti den in fɛ, o sirannen don a ɲɛ. Bɛnɔgɔ bɛ ka maloya ni denko in ye. Ale dun y'i ban ka muso furu ko muso cɛɲuman de bɛ den cɛɲuman wolo. Ala nana dugu den cɛjuguba de d'ale ma, den min yɛrɛ lahala ka jugu ni dugu den de ye. Ayiwa, kuma fili kɔrɔ, a n'a muso bɛnna a kan sisan. Muso yɛrɛ siranna den ɲɛ ko subaga don. Sufɛ den bɛ kule, ni bo den kulera, sanu jaabi tigɛ. Bɛnɔgɔ y'a siso bila den in ye ko jinɛden don, ko bilisiden don. A ko maaw ma ko walahi, ale muso ni muso cɛɲuman kojugu bɛ kamalentigɛ de kɛ, i b'a sɔrɔ a ye jinɛden de wolo. Nin t'ale Bɛnɔgɔ den ye. Ala y'i to a ka masaya la, don dɔ su kɛra a la i ko Ala. U nana den ta. Bɛnɔgɔ ko ne ye ko dɔ faamu dɛ, hali an ka fɛɛrɛ kɛ ka den in faga. Fagali bɛna kɛ cogo di? U bɛ dugu min na, o dugu dugukun na, ɲamanbɔyɔrɔba dɔ de bɛ yen. O ɲamanbɔyɔrɔ, a bɛ wula kɔnɔna donda ani dugu donda ni ɲɔgɔn cɛ. U ye den fitinin in ta kabana kɔnɔ k'a meleke fini na. Den ba y'a ta Bɛnɔgɔ k'a ma an ka taa lafili kabana ɲamanbɔyɔrɔba kungo donda ani dugu bɔda bɛ ɲɔgɔn na. Su mana ko, surukuw ani kungo sogow bɛna dumuni kɛ ɲama na. Furumuso y'a woloden ta ko bana b'a la, a siranna den ɲa. Cɛ min ye den wolo, o banna den na ko ka taa lafili, ko n'an y'a faga kɛnɛ k'a bi dɔn, nka n'an taara lafili, o dugujɛ an b'a fɔ denyɛrɛnin don, a kɔ seginna. An bɛ sokɔnɔna yɔrɔ dɔ kɛ farakuru ye ka dingɛ sen k'o datugu. An b'a fɔ k'a su bɛ yan, maa si tɛna ko k'a bɔ k'a yira. O u taara fo dugu bɔda la ka taa ni den ye ɲamanton kan, ka taa den lafili ɲama na. U segintɔ, u ɲɛ b'a la ɲɛkili ɲɛkili dɔw bɛ ka na tu kɔnɔ, wulakɔnɔfɛnw bɛ na. Bɛnɔgɔ n'a muso banna den na ko den cɛ ka jugu. O don tilema, o tun y'a kanu ko ni den wolola, k'u b'a tɔgɔ da ko Mansa. Den tɔgɔ ma da tugun, denkundi ma kɛ tuguni. O den taara fili ɲamanbɔyɔrɔ la. Ala filɛ, u ye den lafili ka n'u da waati min na, sanu kasira so kɔnɔ. Aa, Bɛnɔgɔ yɛrɛ bɔra, a ye maaw fara ɲɔgɔn kan ko Ala ka ko. Ayiwa, Ala ye den min d'an ma, den ni bana wolola, a sara surɔ. Ɔ, yanni dugu ka jɛ, yanni an ka baw tɔɔrɔ, an ye den don so kɔfɛ yan. A ye dugukolo sen ka gabakurun don a kɔnɔ ka bɔgɔ k'a kan, k'u ye den don so kɔnɔ. Denyɛrɛnin dɔw bɛ don so kɔnɔ. E Ala, nka kaba ye den in fili ɲamanton na, suruku de tun bɛna dumuni kɛ yen, wulakɔnɔfɛnw bɛna, kungo wuluw bɛ na. A kasa donna suruku kɔrɔ de nun na. Suruku nana ka na se den dalen ma, nin den kunkolo belebele. Suruku y'a sumusuma ko un, ne suruku kɔrɔ ka dunfɛn tɛ nin den in ye. Nin den in ye sini ɲɛsigi den ye dɛ, ne tɛ nin dun. Suruku taara, kungo wuluw nana den in lajɛ ka taa, wulakɔnɔfɛn bɛɛ nana. Denyɛrɛnin bɛ ɲama na, a bɛ kasi la, foyi ma se ka dun. O dugu duguda bɔda la, gɛlɛya ye cɛ dɔ sɔrɔ, fa y'a minɛ f'u k'a ma ko Fatɔ Burama. O fana n'a muso kɛlen bɛ ka finikolonso dɔ jɔ ɲamantonyɔrɔ kɛrɛfɛ kungokolo kɔnɔ. O bi o fatɔkɛ in bɛ balo ɲama na, a n'a muso bɛ balo ɲamafɛnw na. Fatɔkɛ dalen nana sigo fɛn dɔ k'a ma. Sagamuso dɔ nana fatɔ ma ko wuli ka taa ɲama na, Ala y'i sɔn den na, ko den dɔ bɛ yen, k'i ka den in ta ka na, bana bɛ den in na, ko nka ko n'i ye den in ta ka den in lamɔ, ko Ala bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ d'i ma. Fatɔya kuma tɛ f'i ye tuguni. Fatɔkɛ ɲɛ yɛlɛla, ɛ, a kɛra kabako ye. A y'i da tuguni, sagamuso nana ma ko Fatɔ Burama, taa ɲama na, Ala y'i sɔn den na dɛ. Fatɔmuso min b'i kɛrɛfɛ ko Fatɔ Bingi, Fatɔ Bingi ni Fatɔ Burama de bɛ ɲɔgɔn fɛ, Ala y'aw sɔn den na. Fatɔ Burama wulila, a y'a muso kongo Fatɔ Bingi. U fila bɛɛ fatɔ ye, hakili man ɲi kosɛbɛ. U tulo bɛ denyɛrɛnin mankan na, u bolila ka na ɲama na ka na nin den sɔrɔ, kunkolo belebele ko jebara, a sen fitinin, bolokara fitinin. Den kunkolo yɛrɛ ka bon ni farikolo bɛɛ ye siɲɛ 4. Fatɔ Burama ye den ta ko Ala ye n sɔn, Ala ye n sɔn. A muso fana nisɔndiyara. Ni fatɔkɛ in kɔntan kojugu, nisɔndiya kojugu, ani den nana da a ka fatɔbugu de kɔnɔ. O dugujɛ fana, den nin yɛrɛ wolofa n'a ba Bɛnɔgɔ, u ye den ka sanga laci k'a sara. Bɛɛ ko ko nin den sugu kɔni tɛ balo. U tɛmɛna n'u ka mɔgɔya ye, u ɲinana den in kɔ.